Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw aw ni ɲɔgɔn kuma aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan ni o ye cɛsiri kɛnɛ ye cɛsiri kɛnɛ ye kɛnɛ ye min bɛ dɔkɛlaw wele mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen k'e y'i ban sokɔnɔsigi ma k'a fɔ ko dɔkɛ o de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la anw ka kɛnɛ in b'i wele cɛsiri émission ye min na bɛnnen don Mali kunnafoni fɛ min bɛ lase aw ma aw denmuso ani aw ka degeden fitinin Kansatu Jarama fɛ ayiwa bi an wulila ka se an balimakɛ dɔ ma olu fana ye mɔgɔw ye minnu jɔyɔrɔ falen don kosɛbɛ musow ka tagaɲɛ la ayiwa an bɛna ɲininkali tɛnku a la aw ni ne walasa an bɛ se ka kibaruya dɔw sɔrɔ aw yɔrɔ n balimakɛ i ni ɲɔgɔn kuma ire ni ɲakuma kodi baasi tɛ yen alhamdulillah ça va somɔgɔw ba nse yala i bɛ se ka i tɔgɔ ani i jamu fɔ ani an filɛlibagaw ɲɛna ani e yɛrɛ ka baara bɛnnen bɛ mun de ma ne tɔgɔ Ismaila Fane ne bɛ baara kɛ école de couture de la n'a bɛ wele ko COPEC mais centre in yɛrɛ ye centre d'orientation professionnelle de coupe et de couture donc o directeur ye ne ye ok n balimakɛ Ismaël i ko an ma ko i bɛ baara kɛ centre dɔ la yala centre in na i ko couture bɛ kɛ yen nɔ ani an ka faamuyali fana na ko musow de bɛ baara kɛ yɔrɔ in na yala an bɛ se ka dɔn centre in yɛrɛ ale créera san jumɛn centre in créera en 1972 septembre 1972 maintenant centre fɔlɔfɔlɔ de don Mali bɛɛ maintenant ni ma fili fɛnɛ n bɛ se k'a fɔ école privée fɔlɔ de fɛnɛ don Mali kɔnɔ donc ni ɲinɛ centre san 48 ni jate ka ɲi donc centre fɔlɔ de don Mali bɛɛ kɔnɔ donc a ka baara bilalen don ka musow de ta k'u dege finikala la i ko an ma ko centre in a créera a mɛnna wa centre fɔlɔfɔlɔ de don min yɛrɛ y'a décidé ka musow dɛmɛ kalali cogoya la yala centre in yɛrɛ créeli a initiative bɔra jɔn de la centre initiative bɔra ne mɔkɛ la n'o ye ne tɔgɔma ye Ismaila Fane ni bɛɛ b'a dɔn mɔgɔkɔrɔbaw b'a tɔgɔ wele ko Lakota donc a bɔra ne mɔkɛ la maintenant ne mɔkɛ relève de n ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Samu Fane ni mɔgɔ b'a fɔ ma ko vieux et maintenant ale fɛnɛ ne préparé relève kɔnɔna la fo ka na kɛ ne yɛrɛ fɛnɛ nana centre ɲɛmɔgɔya minɛ mais jusqu'à présent an bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a bolo ma bɔ baara la n'o ye n ka cɛkɔrɔba ye mais centre fanba gestion a bɛ ne de bolo donc écoleden caman passera a fɛ mɔgɔ caman bɛ yen minnu ye centre tigiya n'u bɛ centre tigiya la bi olu caman passera a fɛ styliste caman bɛ yen musow la minnu fana caman passera COPEC fɛ donc o b'a jira k'a fɔ vraiment COPEC ye a ka firiw a ye minnu former donc u sera ka kunnawolo d'an ma kosɛbɛ n balimakɛ yala an bɛ se k'a dɔn COPEC yɛrɛ ka laɲini fɛn ye mun de ye ka ɲɛsin musow ka tagaɲɛ ma bon COPEC ka laɲini fɔlɔ ye mun ye ka musow bɔ sokɔnɔsigi la o ka se ka u cɛw dɛmɛ parce que bi na surtout an ka génération ni muso tɛ fɛn dɔ la i b'a ye k'a fɔ a dege ka bɔ famille kɔnɔ parce que an ka société yɛrɛ b'o demander musow ka kungo tɛ ban tɔnsigi ni denwuliw ni kɔɲɔw ni a ko ka ca bon chaque fois n'i ko k'i sirilen don cɛ la i b'a ye k'a fɔ a misɛnnin ka ca foyer kɔnɔ mais n'i yɛrɛ bɛ ka ko dɔ k'i yɛrɛ i b'a ye a bɛ fɛn caman tɛmɛ i kan i ka foyer yɛrɛ la fɛnɛ sutura b'a kɔnɔ i n'a fɔ mairie la u bɛ mun demander a ka kan cɛ de ka muso ta mais kuma dɔ la ni difficulté nana la donc muso fana bɛ se k'a cɛ dɛmɛ u bɛ furu kɔnɔ donc COPEC o bɛɛ de jate minɛ donc i focaliser musow kan a ka centre la donc togo min na au moins musow ka se ka ko dɔ k'u yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ an faw ka temps na i b'a ye k'a fɔ école kɔnɔna la ni i tun ye kɔnɔ ta i bɛ gɛn ka bɔ école la bon o bɛɛ de jate minɛna an ka cɛkɔrɔba fɛ k'a lajɛ bon musomaninw ni musow bɛ bɔ école la o garisigɛ la joona a bɛ se ka kɛ accident ye maintenant u bɛ taa sigi so kɔnɔ o fana y'a dama donni ye donc pourquoi pas an tɛ fɛn dɔ créer u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ o la donc COPEC yɛrɛ créer kun base ba yɛrɛ nana k'o de ye an bɛ se ka fɔ bi alhamdulilayi muso caman sera ka ko dɔ k'a yɛrɛ ye donc o de kɛra a base yɛrɛ ye a dayɛlɛ la
ok kopeki daminɛ ani sisan cɛ yala n balimakɛ i bɛ se ka i da don gɛlɛya dama damana kopeki yɛrɛ ye min sɔrɔ a ka baara in kɔnɔna la. Bon kopeki ye gɛlɛya fɔlɔ min sɔrɔ o ye yɔrɔ tun t'a bolo fɔlɔ donc a tun bɛ soden dɔ de kɔnɔ maintenant mɔgɔ 7 de tun bɛ kalan kɛ donc o kɛra kopeki ka gɛlɛyaba ye parce que sigidala mɔgɔw tun y'a essayer ka juguya caman ta ka ɲɛsin kopeki ma jusqu'à ce ka se ka tasuma yɛrɛ dɔ la wagatinin dɔ la donc o gɛlɛyaw tun ye kopeki sɔrɔ cɛkɔrɔba n'a ka cɛsiri a ye yɔrɔ wɛrɛ sɔrɔ k'o kɛ titre foncier k'o jɔ k'o ban donc cogo min na écoledenw ka se ka kalan k'o kɔnɔ maintenant kopeki ka gɛlɛya filanan o ye accompagnement ye bien vrai que c'est un centre privé mais gouvernement ka dɛmɛ ma se kopeki ma kopeki yɛrɛ ka se ka kɛ kopeki ye a sɔrɔla américain ka ambassadeur dɔ de fɛ donc fɔlɔ de ka dɛmɛ sera kopeki la fɔlɔ ka na kuncɛ ni canadiens ye o ni union européenne ka sigida dɔ bɛ yen sinon k'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ ye dɛmɛ lase kopeki ma an m'o ye wa hali bi fɛnɛ an b'o kɛlɛ la donc mɔgɔw ka kuma don kuma dɔw la mali t'a den ɲuman fɛ donc olu dekun b'an kan bon n'o fɛnɛ bɔra yen i b'a ye k'a fɔ mali kɔnɔ u tɛ couture kɛ fɛnba ye c'est à dire ni i dɛsɛra école la walima tayɔrɔ t'i la i t'a don tailleur la alors que couture n'o cɛ ka jan parce que couture ye fɛn ye kunfiya baara tɛ parce que mali kɔnɔ mɔgɔ minnu ma taa école la u b'olu de kɛ kunfinw ye donc an bolo olu tɛ kunfinw ye mɔgɔ min tɛ k'o kalamɔ de ye kunfin ye parce que n'i ye tailleur jateminɛ hakilina baara keguya baara de don parce que ka adamaden jateminɛ ka fini kala la k'a don fo bɛɛ k'a fɔ ko karisa forme ka ɲi a bɛ fɔ yɔrɔ min na k'i forme ka ɲi c'est que fini ne sɔnna fini yɛrɛ la je veux dire donc o de kama kopeki yɛrɛ ye définition dɔ kɛ couture la ni mɔgɔ y'an ɲininka ko couture définition ye jumɛn an b'a fɔ ko la couture est à la fois science et art. Elle est science par sa technicité et elle est art par sa créativité parce que méthode minnu bɛ bila sur place ka se ka fini réaliser n'i ye o yɔrɔw jateminɛ a science ma yɔrɔ n'a technicité ma yɔrɔ bɛ a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ parce que i bɛ technique dɔw de kɛ cogo min na ka tracer kɛ fini sanfɛ ka se ka réaliser maintenant o dɔ ye jumɛn mati bɛ tailleur la physique b'a la chimie b'a la a bɛ bonya mɔgɔ hakili ma o dun ye tan de parce que i bɛ mesure mun ta i b'a diviser multiplication b'a la soustraction b'a la addition b'a la maintenant n'i y'o bɔ yen ka na a chimie ma yɔrɔ la an bɛ fini minnu don i b'a ye k'a fɔ fini ninnu na matière de don c'est à dire que matière damadɔni bɛ yen minnu bɛ kɛ finiw ye donc f'olu ka kalan k'olu dɔn n bɛ exemple dɔ ta par exemple n'i ye coton jateminɛ coton ye fibre végétale de c'est à dire que fɛn dɔ de don a bɛ sɛnɛ k'a bayɛlɛma ka kɛ fini ye n'o ye kɔɔri ye maintenant an ka fini manama ninnu n'o ye popelini ninnu ye mɔgɔw b'a fɔ ko choix bon choix tɛ parce que tisi dɔ bɛ yen mun fana tɔgɔ ko soie c'est à dire que ale tisi bɛ bɔ tumu nogo fan o ni firifirini fan o de bɛ yɛlɛma ka kɛ fini ye n'i y'a fini a bɛ k'i ɲɛna ko satin don mais satin tɛ maintenant ni polyester lajɛ mana de don donc produit chimique ni coton de bɛ ɲagami ɲɔgɔn na k'olu kɛ popelini ye c'est pour ça que ni ye tasuma k'a la k'a mɛnɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ n'i ye mana jeni donc o y'a science ma yɔrɔ ni a technicité ma yɔrɔ ye k'olu ɲini k'o dɔn maintenant art ma yɔrɔ in ye jumɛn i bɛ idée min bɔ i kunkolo la ka réaliser tuma dɔ la aw musolakaw yɛrɛ mina tailleur fɛ modèle tɛ n bolo dɛ najɛ modèle min bɛ bɛn ma donc o y'a création ma yɔrɔ ye tailleur ka voilà o la an ko kunfin tɛ se ka kɛ tailleur ye bon tailleur a fɔ a ka kalan de maintenant problème bɛ Mali da la an tɛ kalan de kɛ an bɛ fɛ ka wari sɔrɔ joona an tɛ foyi kalan kɛ an bɛ girin ka taa tubabu n'u fɛ yen fɛn bɛɛ kalan bɛ kɛ hali i bɛ musokɔrɔba ɲɔtilen min kɛ k'a bila k'a ko k'i fɛn i bɛ dege nin bɛɛ la halisa i kana na jogin donc tailleur fɛnɛ kalan de b'a la ne yɛrɛ mun filɛ n taara n ka kalan kɛ Tunisie n ye san 3 de kɛ Tunisie kalan na stylistiya la n tilalen n ka cɛkɔrɔba ye n bila kanajanw ka école dɔ la collège la Salle n ye kalo 6 fɛnɛ kɛ yen donc o b'a yira k'a fɔ tailleur tɛ kunfin baara ye wa an bɛ mun fɛnɛ fɔ ka fara kan fɛnɛ musakaw de bɛ tailleur fɛnɛ na mais ɲa an kɛlen don ka a kɛ k'a bɛn an yɛrɛ ka société ma donc olu gɛlɛya dɔw passera olu y'an sɔrɔ et puis mɔgɔ caman fɛnɛ bɛ taa u ma don école la et tout donc f'an ka alphabétisation cours k'olu kun ka sɔrɔ k'olu avancer donc olu gɛlɛyamisɛnninw bɛ yen sinon n'a bɔra olu la ça va. ok i ka kuma kɔnɔna la i da sera coton ma ni fini caman wɛrɛ an b'a fɛ ka dɔn yala o COPEC la aw bɛ baara kɛ ni fini suguya bɛɛ de wa walima fini kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ aw bolo aw bɛ min ta ka baara kɛ ni a ye. COPEC bɛ baara kɛ fini bɛɛ la matière bɛɛ la
parce que y'o de fɔ fibre damadɔni bɛ minnu bɛ kɛ finiw ye. Il y a des fibres végétales n'o ye coton, fibre animale n'o ye laine ye, c'est-à-dire sagasi ni basi k'olu bayɛlɛma k'olu kɛ fini olu ye laine ye. Donc il y a des fibres synthétiques n'o ye polyester ninnu ni popeline ninnu. Donc olu les fibres cellulosiques. Donc n'o ye an ka serpillère nɛnɛminɛ fini ninnu. Donc parapluie ninnu. Donc i b'a ye k'a fɔ olu fibre damadɔni minnu bɛ yen i tɛ se ka kɛ tailleur ba ye ko i t'olu dɔn. Mais exemple ta an balimaw ka hakɛ to yefegew n'i taara fini manama ta ka di olu ma a bɛ allergie bila u la. Donc tailleur kana k'a dɔn ni nin ye coton ye walima ni nin ye mana ye. Bon fini dɔw fana bɛ yen f'olu ka kɛ mana ye cogo min na adamaden yɛrɛ bɛ se ka lafiya a farisogo kɔnɔ. O dɔ ye n'an bɛ nɛnɛ ni fɛn ninnu na donc i b'a ye k'a fɔ olu kana ka don. En plus ni samiya fana bɛ yen i b'a ye k'a fɔ mana ninnu bɛ se ka utiliser parce que ji bɛ tɛmɛ a fɛ. Mais n'an nana fitinin na a ka kan coton na finiw de ka don. Donc fo tailleur ka nin bɛɛ dɔn. Donc Copec bɛ baara kɛ ni matière bɛɛ ye parce que a bɛɛ n'a a fini bɛɛ n'a don wagati don. Bon comme an ka saison ko tɛ ten n'i sera tubabuw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ hiver bɛ yen été bɛ yen printemps bɛ yen automne et ainsi de suite. Donc a bɛɛ n'a fini de don. Mais ɲan an b'a bɛɛ don sugu bɛɛ. Donc i b'a sɔrɔ fitinin min ka n'an faga an bɛ taa jakɛti girimabaw ta k'o don an na i n'a fɔ américain rappeurs bɛ clipw kɛ ni mun ye a bɛ se ka degun las'a ma o n'a ɲɔgɔnnaw. Donc finiko tɛ kodenni ye wa tailleur fana tɛ mɔgɔdenni ye. Mais histoire dɔ d'i ma rapidement i b'a ye k'a fɔ fɔlɔfɔlɔ tubabuw yɛrɛ fɛ yen muso yɛrɛ fana tun bɛ suturalafiniw don a b'a kunbiri et tout. Mais première guerre mondiale kɔnɔna la i b'a ye halisa musow ka se ka gɛrɛ sɔrɔso la o y'a sɔrɔ alimanw de puissance don. I b'a ye k'a fɔ Coco Chanel a nana ni jupe droite ye a ye jupe kɛ donc k'a la a ye jupe droite kɛ donc n'i ye jupe droite lajɛ i b'a ye k'a fɔ forme ba t'a la mais hanche niveau la a y'o plaqué min kɛ muso forme bɛ bɔ. Donc sɔrɔsiw commencera k'o ye a y'i to la a y'a dan tibia niveau la donc ka fanti k'a la. Donc muso bɛ tagama minnu kɛ n'u sengalaniw bɛ bɔ donc cɛw commencera ka ɲɛ b'u fɛ. Bon ni dun ɲɛbɔra muso fɛ diyagoya i b'a essayer a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na de. Bon n'a gɛrɛla ɲɔgɔn na fɛn minnu ka d'a ye i b'o fana bato. Donc o ye k'a sigi i kɛrɛfɛ a ka baro ni fɛnw kɛ. Donc fo ka n'a kɛ u donna cigarette-min ni gulɔmin ni fɛnw na sɔrɔsiw nɔfɛ. Donc i ma muso don cogo ye société kɔnɔ. Donc a y'i to la a nana ni jupe courte fana min bɛ da genou na ka fanti k'a la. Donc muso sigilen a b'a lawuli kama halisa ka cɛ séduit a b'a finiw da ɲɔgɔn kan an yɛrɛ ɲuman ko a gɛlɛ so yɛrɛ. Donc a senkala minnu fana bɛ bɔ o ye sɔrɔsiw commencera ka jarabi muso la fo ka u ladon société kɔnɔ dɔɔni. O sɔrɔla jumɛn fɛ o sɔrɔla styliste dɔ fɛ. Donc an ka baara yan an ye artistes de ye an bɛ communication de b'an ka baara kɔnɔ. O musala dɔ fana ye jumɛn ni 8 mars ninnu sera aw ka fêtew i b'a ye k'a fɔ ni 8 mars sɛbɛnnen don fini kan et que e terikɛ nana coupe kɛ i ye 8 mars turu a kunjugu kan donc a tɛ se ka kalan. Maintenant ni étranger nana Mali kɔnɔ k'a ye k'a fɔ 8 mars coupe kɛlɛ dɔ i la a sɛbɛnni b'a kan a bɛ se ka kalan a b'a dɔn ko vraiment événement dɔ bɛ jamana kɔnɔ donc kunfin tɛ se ka kɛ tailleur ye cogoya si parce que kunkolola métier de don. Yala i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna Copec yɛrɛ dayɛlɛ wagati fo ka na se bi ma est-ce que aw ye nafa dɔw sɔrɔ aw ka baara in kɔnɔna la? Bon hali k'a dan ne wolola a kɔnɔ ka kɔrɔbaya kɔnɔ ka muso furu a kɔnɔ donc o y'a nafa belebeleba ye. An mana taa yɔrɔ o yɔrɔ an b'an disi gosi an bɛ waso parce que initiative bɔra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i kumana école de couture kan i tɛ se ka passer anw kɔ famille fanɛ wajibi la parce que anw de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye mun nana ni école de couture ye Mali kɔnɔna la donc o y'a nafa belebeleba ye fo ka taa dugukolo meleke o tɛ se ka bɔ yen. Maintenant cɛkɔrɔba k'a lamɔ a kɔnɔ o fana ka denkɛ sɔrɔ o ka baara k'a kɔnɔ fo ka tila ka muso ni denw sɔrɔ donc nafaba de b'a la an ye nafaba de sɔrɔ a la donc hali k'a dan o ma o fana ka bɔ a la tuguni relation de b'a kɔnɔ hali ni wari t'i bolo mais i bɛ fini ka di diɲɛ bɛɛ ye an de bɛ se ka mɔgɔba ye a n'a ka mɔgɔbaya bɛɛ mɔgɔ bɛ ka complexe a kɔrɔ kala gosi ni fini a karisa yɛrɛ mɔgɔba i bɛ ni fini façon don vraiment nin ma ɲi nin bɛ tan walima a couleur sigi cogo ma ɲa mais ne bɛ fini farafaralen don ka bɔ i tɛ se ka ne saboter n'a ye parce que n'i ko k'i bɛ n saboter n'a ye n b'a fɔ non n y'a lawuli a kama mode de don création de don i bɛ mun fɔ donc tailleur ye
a nafa tɛ fɔ ka ban parce que vraiment hali k'a da relation dɔrɔn ma o y'a nafa belebeleba ye. Ok. Yala Ismaël i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna n'a sɔrɔ yala an b'a fɛ k'a dɔn COPEC kelen de bɛ a ka baara in kɛ wa walima jɛkulu wɛrɛw bɛ yen ou bien centre de couture wɛrɛw bɛ COPEC ni olu ka jɛɲɔgɔnya bɛ cogo di? Bon COPEC ye mɔgɔ caman dɛmɛ k'a ka centre dayɛlɛ. An ka ekɔlidenw b'a la mɔgɔ gansan wɛrɛw b'a la hali minnu ma deli ka formation k'an fɛ yen parce que u bɛna expérience ni fɛnw ɲini. Donc i b'a ye k'a fɔ an ni centrew ni ɲɔgɔn cɛ an y'a essayer an ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ka baara kɛ bon i bɛ Mali ko kalama a gɛlɛya ni a ko ka ca mais an kɔni an bɛ bɛɛ ka bila la parce que tailleur ka tɔn dɔ bɛ yen ne fa yɛrɛ o ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Samu Fane ye mais an ni FAPA bɛ baara kɛ donc an ni service social des armées parce que san o san an bɛ bourse di État ma des fois 300 bourses 200 bourses fou o ka na ni mɔgɔw ye donc service social des armées b'o la Kafo b'o la Renedep b'o la Maison de la Femme b'o la Arcade Sida b'o la a ka ca mais k'a fɔ k'an ni centre dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo baara yɛrɛ cadre kɔnɔna la fo n'a kɛra centre minnu dayɛlɛ kumaniw don n'u b'a fɔ k'an k'u dɛmɛ o dɛmɛ dɔ ye jumɛn ye an ka to ka centre ouverture kɛ an ka cours kunfɔlɔw di an b'o caman kɛ an tɛ wari demander hali kɔsa in na salon an ye gardikan kɔnɔna olu ka centre de formation an de taara inauguration kɛ ne yɛrɛ de taara kɛ an ye machine ni fɛnw d'u ma avant que u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔw ka machine ni fɛnw d'u ma an b'o caman baw kɛ centrew la donc an bɛ équipement ni fɛnw d'u ma ka tila ka démarrage k'u ye ka sɔrɔ k'an yɛrɛ ta donc o de ye COPEC yɛrɛ ka fanga yɛrɛ ye kosɛbɛ bon an tɛ fɛ vraiment ko ka dan COPEC dɔrɔn ma centre ka ca jamana in kɔnɔ mais an b'a ɲini centre mɔgɔw fɛ u k'u ka kalan kɛ et puis mɔgɔ fɛnɛ kana centre dayɛlɛ ka sɔrɔ i tɛ tailleur ye parce que n'i y'a dayɛlɛ ka sɔrɔ i tɛ tailleur ye dɔrɔn mɔnɛ b'i faga a bɛ komi n'a fɔ a télé fɛnɛ b'o cogo la ka taa télé dayɛlɛ ko wari bɛ n kun wari bɛ n cɛ kun n bɛ taa télé dayɛlɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn tailleur ni tailleur tɛ ɲa la donc a kuma ka ca donc i bɛ fɛn o fɛn kɛ a kalan kɛ a dɔnniya ka k'i yɛrɛ la donc i ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ donc an filɛ nin par exemple ne y'o n fa hali ni maître tɛ yen n'anw ka kɛnɛ an yɛrɛ bɛ don classe la an b'an ka cours di ni baara ye tan i bɛ taa sɔrɔ an bɛ kelen de di maître ma an yɛrɛ b'a kɔnɔtɔ bɛɛ tan donc fo ɲɛmɔgɔ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye ne yɛrɛ mun filɛ depuis 6 heures min ka centre la n bɛna bɛɛ ye bɛɛ bɛ taa ka n to n ka centre la n bɔ heure kuma dɔ la 21 heures 22 heures donc a ma nɔgɔn donc yɛlɛko kuma na ne yɛrɛ jusqu'à présent ne ka filaniw bɛ n bolo n'u wulila k'u jɔ dɔrɔn n t'u dɔn kuma dɔ la ni dɔ t'u tɔgɔ ma dɔrɔn f'u bɛ na mɔ la papa yɛrɛ ɲinɛna an tɔgɔ kɔ donc a ma nɔgɔn. Ismaël n'a sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ sa parce que i ka kuma la i y'a yira ko mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ ni olu ma se ka kalanw laban i n'a fɔ muso kunda ko olu bɛ aw bolo kalan na yala olu dɔrɔn de b'a la wa walima n'a sɔrɔ ni mɔgɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tailleur ka d'a ye mais a bɛ baara wɛrɛ la est ce que olu fɛnɛ bɛ taa a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ COPEC la n'i yɛrɛ b'a fɛ ka don COPEC la a bɛ kɛ cogo di? I ka ɲininkali in ka ɲi olu baden de bɛ COPEC la même bobo fila bɛ COPEC la donc COPEC bɛ bɛɛ ta maintenant COPEC ka programme ye programme fila de ye an ka formation fɔlɔ o ye san 3 ye an ka formation dɔ fɛnɛ bɛ yen o ye san 1 an b'a fɔ o ma formation accélérée donc n'i bɛ fɛ ka don COPEC la i bɛna ni kunkolo foto 3 ye carte photo kunkolo foto 3 maintenant o ni 7000 o ni 500 donc n'i y'o sara i bɛ kalan kɛ COPEC la fo ka taa kalo 3 ban i tɛ wari sara maintenant n'o banna kalo 3 o kalo 3 i b'a sara 4000 o ni 500 c'est comme kalo 1000 ni 500 mais an b'a minɛ par trimestre donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o san kelen bɛ bɛn 105000 ma 221 mais COPEC yɛrɛ ka formation durée normale san 3 de san 3 wari in bɛɛ mana fara ɲɔgɔn kan 260 ni wɔɔrɔ a bɛ bɛn o de ma mais n'i sera ka san 2 wari sara ɲɔgɔn fɛ n'o ye 241 i tɛ san 3nan wari sara n'o bɛ bɛn 225 ni 500 ma an bɛ jɛ o kɔ mais n'o si se t'i ye i bɛ 7000 ni 500 in sara kalo 3 o kalo 3 i bɛ 4000 o ni 500 sara bon groupe fila b'a la groupe fɔlɔ bɛ don sɔgɔmada 9h ka jigin midi groupe filanan bɛ don wulada 15h ka jigin 18h ni groupe min ka di i b'o choisi bon mɔgɔ minnu bɛ baara la i n'a fɔ i y'o ɲininkali kɛ olu ka programme bɛ k'u ka emploi du temps ye mais généralement olu mɔgɔ bɛ formation accélérée de ta n'o ye san 1 bon minnu bɛ yen n'olu tɛ baara la u bɛ fɛ ka télé dayɛlɛ walima ka voyager donc u bɛna formation accélérée ta o ye 8 heures par jour ye donc olu bɛ cours daminɛ 9h ka jigin 17h mais olu ka wari ye 260 ye
donc o waa bi yɔrɔ o bɛɛ bɛ sara ɲɔgɔn fɛ mais copec bɛ bɛɛ ta hali ni ma deli ka taa école la ni y'an ka jamana in kɔnɔna lajɛ bi fɛn dɔ bɛ min kɛlen bɛ ka bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ a sen kan ni o ye coronavirus ye dɔw yɛrɛ ko covid-19 copec filɛ nin i ko ko copec bɛ finiw de kala yala copec ye mun de kɛ walisa nin bana in ka nin bana in kunbɛn copec ye wulikajɔ belebeleba de kɛ nin na surtout ne yɛrɛ parce que a bɛ daminɛ wagati min na o y'a essayer président kelen k'a fɔ ko 20 millions de masques a bɛna di maliyɛnw ma directement bɛɛ taara i ta ɲini a la hali minnu tɛ tailleur jusqu'à fait que élection na président ko mago bɛ masque million tan na k'a tila maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka taa vote kɛ maintenant a kɛra difficulté ba y'an bolo mun na parce que mɔgɔ dɔw taara marché nɔfɛ tailleur tɛ ka marché minɛ ka tila ka taa sous-traiter ni tailleur ye u taara di tailleur ma wari la wari mun tɛ se ka tailleur nafa o ye masque ko in bila retard la kosɛbɛ fo ka n'a kɛ u y'a kɛ sugu bɛɛ ye peuple n'u donna la vaccin donna la fini bɛɛ donna masque la or masque ye lawula coton de kama parce que n y'o fɔ allergie bɛ mɔgɔ dɔw la olu tɛ mana supporter maintenant il faut que poussière ka se ka dégager ka bɔ a kɔnɔ donc bɛɛ donna masque dilan na donc an y'olu kɛlɛw kɛ k'o kɛlɛw kɛ cogo min na mɔgɔ minnu tɛ tailleur olu ka bɔ masque ko in na a ka di tailleur ma parce que a kun ye ka tailleur de dɛmɛ mais an yɛrɛ ka don a kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔ o sɔrɔla centre de fɛ parce que an ko gouvernement ye centre datugu mesure d'accompagnement ma kɛ mɔgɔ si ye donc centre de formation minnu bɛ yen effectif b'u bolo u ka essayer u ka masque tɛmɛ olu ka siraw fɛ olu fana ni tailleur ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na ka se ka centre dɛmɛ den moyen kɔnɔ u ka école datuguni na parce que i b'i ka maîtrise sara centre caman bɛ yen u bɛ location na sotigi dun tɛna fɔ ko école datugula coronavirus kama k'i t'ale ka so sara donc masque ko in tun bɛ se ka kɛ sababu ye k'olu bɛɛ dɛmɛ donc an y'o kɛlɛ in kɛ kosɛbɛ donc cogo min na vraiment tailleur bɛ se ka nafa sɔrɔ a la donc ko sera ka nɔbɔ dɔɔni hali n'a ma satisfait la 100% mais a sera ka nɔbɔ dɔɔni donc copec yɛrɛ ye jɔyɔrɔ fa ko la kosɛbɛ n'a fɔra sisan k'e ka ladilikan na se i balimamuso minnu bɛ ani i denmuso minnu bɛ n'u bɛ so kɔnɔ n'u tɛ fɛn na e bɛ se ka mun de fɔ olu ɲɛna bon n bɛ mun f'u ye dɔrɔn u kan'u ta u ka charme n'u ka bɔtow fɛ a kɛtɔ bɛ kuma na parce que cɛnimusoya ye fɛn dɔ ye an ka ɲɔgɔn ye dogo la o dɔrɔn tɛ mais une fois que ni ko tɛmɛna ni cɛ ka b'a ka hakɛto i b'a ye k'a fɔ curiosité min kun malo bɔra yen mais ko tɔ mina ni deli de b'a to cɛ ni muso bɛ mɛn ɲɔgɔn fɛ furu fana bɛ sabati mais n'i bɛ fɛn dɔ la i b'a ye k'a fɔ hali n'a sɔrɔ ni cɛ t'i fɛ a bɛ sɔrɔ ni mun ye i la cɛ ɲɔgɔn ɲɛngo tɛ yen n b'o f'i ye n'a ɲɛ b'a la sɔrɔ ni dɔ bɛ muso la dɔrɔn kɛlɛ bɛ commencer ka na la parce que a ka di cɛ bɛɛ ye ka muso dominer i sago la bon ni fɛn dun t'i kun i b'a ta cɛ ta la dɛ mun y'a diya a b'o k'i la ni i ɲɛ kumuna n'i ka denwuli tagaw sera i dun mago bɛ ko dɔw la i na i ɲɛ maga a kɛrɛfɛ ka wari d'i ma mais n'i bɛ dɔ la i b'a ye k'a fɔ respect de bɛna furu kɔnɔ wajibi la mais o faamuyali kojugu dɔw fana fɛ olu fana b'a fɔ k'u bɛ u ka autorité yɛlɛ cɛ ta sanfɛ kosɛbɛ an b'o fana fɔ mais n'i bɛ fɛn na i b'a ye k'a fɔ a b'i yɛrɛ de nafa surtout furuso yɛrɛ kɔnɔ parce que i b'a ye mɔgɔw ɲɛ bɛ malo i ma bon mɔgɔ minnu ye garisɛgɛra ka kɛ duba fana kɔnɔ duba n'a kɛlɛ n'a kuma misɛnnin tɛ ban mais n'i bɛ bɔ i bɛ t'i ka baara kɛ ou i bɛ bɔ ka t'i ka école la ka n'i ka formation suit i b'a ye fɛn caman bɛ du kɔnɔna la o bɛ tɛmɛ ka bɔ i kan donc an b'a fɔ an balimamusow ye u ka métier ɲini ka métier kalan métier de b'u nafa et que métier fo ka t'i don dugukolo fo ka t'i don i kaburu kɔnɔ don min na métier nafa tɛ fɔ fo ka ban donc u ka sokɔnɔ sigiliw dabila jamana gɛlɛyara foyi tɛ ka jamana gɛlɛya ni jamanadenw tɛ jamanadenw de bɛ jamana kɛ jamana ye donc ka wuli ka baara kɛ ka formation kɛ n'i garisigɛla den na o ye ala ka latigɛ ye o t'i bali k'a fɔ k'i tɛ formation kɛ ka ko dɔ k'i yɛrɛ ye donc u ka kalan kɛ u ka bɔ sokɔnɔ sigi la vraiment nafa foyi t'o la. ok i ni ce n balimakɛ i ka nin ladilikanw na ayiwa aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka an balimakɛ Ismael ka kuma mɛn bamananw ko ten ko sigi tɛ mɔgɔ sɔn mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ dɔ kɛ i b'a ye ko sigida ɲɛ bɛ malo i ma wa a y'a yira an na ko hali ni muso n'i bɛ dɔ kɛ
i cɛ yɛrɛ bɛ i bonya i b'a ye ko bɛn ani keleya bɛ na ayiwa o bɛ cogoya min na balimamuso a fɔ an bɛɛ lajɛlen tɛ wuli ka dɔ kɛ an yɛrɛ ye nin bɛ dan sigi an ka bi émission na an b'a fɔ aw ye ko aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ